ka don alijinena ko faqad faza ko tiana o de gagnena o de ni rosoro de ja ni eje besoro ka fe besoro saya ko fe ni ma ni aljina soro ima fe soro de ni rosoro yere o de saya ko fe sabo aminyana maya minna atitosina alaka akili nyumandana o kuma na ziyara kira ka sunna do ko min ya fossa jogo mina ayake wa yambla kelila wa kira ka sahaba ukumbake misali ala imam ali karramallahu wajha sayyidina ali aleka bara fana kunye ziyara ni nahjul balaga laje abukuma ali ka ziyara doga akol dondola o sayyidina ali ko ana jenyon don nana kufa kaburu dona kufa kofe kaburu dondo be ko ali na jenyon don nanai anana ziyara dike kana bo shula kana bo bambato wala ko abole kofe sifina kelela me anale ay dakurunya dowfo ko sayyidina ali ko ya ahlal diyara al wahsha ya ahlal wahshati ako awnyana fi dungewu awnyana fi dungewu antum lana faratun sabiq aw blara awnyadi bani ka wakati do ni min tasira obita mais atako min amimbe amna toide wa nahnu lakum tabaun lahikun wa kam fana bawu no fekana am fana du kwawla de mais ay kuma kan sabafo ako bamba tawma ko amaduru fakad sukinat kuma folo ako asaraka du minun toy aka du daga banaw etazi nyumaw villa nyumaw ma waraw yo tigiyata ma waraw bika shiwulu kono wallahi aka du klebi ma wara bulu ika shamuru klebi mo wara bulu wa amma al azwaj faqad nuqihat Allahu akbar wa qaw saraka musliminun toy ulu fana furula shawuta wallahi shawuta dutara musutara o kofe dun wa amal amwalu faqad kusimat aku wa asaraka nafulo baminun toy milliard ni million ko o fana tlana shetala o fana yotla ni nyonche mbey tata o fana na dutara musutara nafulo tlana haza khabaru ma indana ali kanto bamba tawma kaburu donaye woni de kibaru ya mimbe anfe amseka mimfo awye amseka mimfo ya nga kibaru ya fle fama khabaru ma indakum kibaru ya jumbe awfe kala se amfana ma min awtale ko fe min kera o de flemi to ibi min famu ya ali kami eni nedema min mina ke an kofe afle ko de 40 kwanga dununu ko dow bina tigi yake anga mobili nunu dow bina tigi yake anga atoje anga million nunu dow tadu wallahi ali bi ka unde kala mimi na kan kofe o kalami ndo na ya famu kana so seki nege kana so soroki nege imana ye kokola ibi janto ala kola ki sobedola mais ayi nyingani de ke ko ni de kumba olufe jiya mo fe ka fo bamba tawi mais ko kibare jumembu fana fe ko ali yi muyun sangani ama mangame summa altafati ila sahibihi ayi jenge kinya ile maka ani min tara nyomve ko laje ayi kantoma ama law uzina lahum fil kalami la akhbarukum anna khayra zadi at-taqwa Allahu akbar aka ajenyongema ako amma law uzina lahum fil kalami ko ni jiatu ndiru makuka kuma mo min saraka ba o te kuma tuboni ko menala tunye jiedi ku ka kuma ko atumi na ankibaru yade ka foko surafana nyuma khayra zadi surafana nyuma
ni mɔgɔ kan ka ŋota ɲɛnamaya in na ka saya labɛn k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ taqwa ala ɲɛsiranya ka ala gasi sigi k'i janto i yɛrɛ la k'i janto i ka fɔtaw la k'i janto i ka kɛtaw la ko ni ala kun ye kumada di banbaatɔw ma k'u tun bɛna ale aliyu jaabi ni nin de ye wallahi khairu zadi taqwa surafana la ɲuman ye ala ɲɛsiranya de ye jogo kɔlɔsili an b'an karamɔgɔ fɔ Sayyidi Sheikh Usman Madana ale de ye jogo wajulu kɛ k'an wele ka na jogo ɲumanya la ka sɔrɔ ni jogo dun tɛ silamɛya tɛ yen silamɛya tɛ yen parce que i bi bato o bato kɛ a mana bonya cogo o cogo i ka sun ni ka seli makanta a mana bonya cogo o cogo jogo juguya de b'a bɛɛ tiɲɛ mais i ka bato mana dɔgɔya cogo o cogo n'i jantori jogo la e de ye ala batolaw bɛɛ la champion ye komi ala kɛra y'a fɔ cogo min na ittaqil maharim takun a'badin nas ko jɛ haramu kɔ jɛ ala sɔsɔ kɔ jɛ wale jugu kɔ ko ni maa o maa ye haramu to yen k'e de ɲɔgɔnna ala batola tɛ yen mais seli cayara sun cayara mais ni wale jugu ma dabila a bɛ kɛ zero ye mais ko hali ni bato dɔgɔyara mais e seri jogo la k'e de jogo de ye ala bato yɛrɛ fɔlɔ ye ni jogo ɲɛna batow bi jɔyɔrɔ sɔrɔ ala k'a hakili ɲuman d'an ma ala k'an dɛmɛ an jogow la o tuma na ziyara ni nafaba ninnu de bi sɔrɔ a la k'an hakili jigin lahara la k'an dɛmɛ an yɛrɛ ka se ka an labɛn yanni an ka don ka se wa o kɔfɛ fana an yɛrɛ makow bi dilan fana ni banbaatɔw hɔrɔma ye an y'o de fɔ silamɛya ye mɔgɔ bonya i balolen o bonya kelen b'i nɔfɛ sabu ala ti fitiri wale ye ala ti fitiri wale ye dɛ ala ka sɔn e la i balolen ka k'i fɛ i balolen mais i sara dɔrɔn ka ban e la ala t'o masa ye o tuma na n'ala t'o masa ye n'an nana an sonsori ka ala wele ni a kɛra minnu balolen fɛ ye olu hɔrɔma ye ala bi sɔn minnu bi yan sanuma minnu bi yan ala bi ko kɛ ninnu kosɔn dɛ an ba Basta Tarawele an mamuso an ba Bafunɛ an'an ba Baro ka taa se an karamɔgɔ ma Muhammad Mustafa ani an karamɔgɔ Muhammadul Madani kamatigiw ye ninnu ye kamatigiw ye ninnu ye parce que n y'o de fɔ mɔgɔ ni ala cɛla a bi ɲɛ ni i yɛrɛ jogo de ye ninnu y'a kɛ ala ye u balolen u y'a to ala ye u balolen Sayyidi Muhammadu al Madani fa a sera n'a ka ala ɲɛ bɛɛ y'o seere ye bɛɛ y'a dɔn ko nin kun bɛ siran ala ɲɛ wa dugaden don dugaden kun don a y'a faw barika ɲini k'a baw barika ɲini mɔgɔ kun don jogo ɲumanya o dafalen tun don a la a nɛn ka sanu nkalontigɛla kun tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔla kun tɛ wa mɔgɔ kun don a bi saamɛ a bi maloya mɔgɔ kun don a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ala diɲɛ ɲinini de kama ala ye se min k'a ye ala ye kɛnɛya min d'a ma a y'o bɛɛ segi ala de ma k'a to funangɛya la ka ala ka diinɛ drapeau kɔrɔta ka jihadi kɛ fi sabilillah ka mɔgɔw wele ka na ala ma ka mɔgɔw tuubi cɛw caman musow caman fo ka taa se alimamiw ma minnu ye baya kɛ Sayyidi Muhammadul Madani fa bolo i y'a dɔn i fɛnba ye kumana n'an nana olu dayɔrɔ la ala bi sɔn wa a ka kan fana an ka na an y'o de fɔ ala tɛ ɲuman falen juguman na o masa tɛ ala ye kuranɛ yɛrɛ b'o fɔ ko hal jazawul ihsan illa al ihsan a ko yala ko sara bɛ ɲuman na wa ni sara yela ɲuman na illa al ihsan fa ka kɛ ɲumanya wɛrɛ de ye ɲuman kɔrɔ ɲuman bɛ sara ni ɲuman de ye kumana o de ye mɔgɔw ɲɛsin ni dayɔrɔ ninnu ma sabu minnu bi yan o y'i ko to ala ta la o y'i ko kɛ ala ye o siranna ala ɲɛ an bɛ na yan o b'an surunya ala la an bɛ na yan
anga jurumu bi yafa amina ya amaku bi dla wa namiri la taba nununa an yere bi surunya ala la noyi o damante shirifu ala de yu bonya kira sumo ala de yu bonya mauma ki dambe ala la kibika ala batu islamaya kono ki jigi bi laharaga itsega ala soro abada fika temeni shirifu de kasrai fika temeni yende parce que ne nyanamaya yere kono hali niye dine kobla ni mayi nyumankiye mama na herekiye nyum ikangan ka fatigi ma iniche okmana am islamaya kono jiye here ni lahara here de islamaya ami balo here la ya sabu nayi jene dabla na kishi bana juguma nayi shweni dabla na kishi kasola dun no nyogona uma ami balo here la ya islamaya yi walahara here bada no ya jina ya ambo soro na islamaya yi ama bo dudo de kono wa abora dudo de kono Qur'ana mi nam islamaya kiti utaw kono ama bo dudo de kono wa walma Jibrila nana atlambe kasode okmana na bora dudo kono o duto ni mogoto te kelenyi kelendere ala ka kelenyi mandam odela ala kira yerebe asumogo ku bonyafo ku misalia ni nabila inuhu ka kurunyi ko ale sumogo misalia binafo nabila inuhu ka kurun ni minu dona kono olubi kishi ni minu yu kodo ama olubi halaki nuhu tlela ale kumane aka mogo fe amanye umaso ama anana laba muna ayala wele ayala de wele ko ala ko halaki tuma mina aya ye kutna son mana ala ya bla ka kurun dlan ko kurun kelen de ke kishi ma minun dona ka fara nuhun kan o kurun kono olu doron de kishira jiye to be halaki me kira ye aka dembaya ana bona una somogo misalia no de ko ni jiyala bansera jimi minana no mina mogo halaki o te nuhun tlela jinye de jugo jugu ya ji ala soso danga dinya dlomi jene ya janfa tonyoni dansabo jugo jugu ya baji de bina fambe mine okmana kishi kurumi mina soro isa oyi kira ka demaya yi sallallahu alaihi wasallam ni alaje ala ni chi ala sona anga seka okurun kono na soro ambe ala fu ka ala barikada ni dona kurun kono ikuna jara ni dona kurun kono ikishira wa abu chogo de la Shirusman madana idara ale dine la se chogo mina eko laje ni yo ble bi nyabe jume wore la tuwo kisi sara wore jume mbe ate yo ni hakili kon bila kibi miri bi tashibi ko famu ere ba do slama ya tinye abada kantu jugu yala be ya do slama ya tinye wala me min kwa nga jugo koloshi anga hine nyona anga nyonka hake koloshi ahali dinema se ko famu kaba kodo de malaka kuma kan do bi sabati ay min fo ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam kira ala ko kira ma suratu anfal ko walau alima allah fihim khairan la asma'ahum kira kuma na do fe ka dese ku waju ka dese ka fe be fu ye ka dese ala ko ala kira ma kuma here de yula non tu ye here yula mba tu ki lame ki fam okuma na amba fo mo mi masika shirusman madana idara famu halisa koni here bila here tola wallahi sikatola ala de afa ala ko kira ma non tu ye here yula walau alima allah fihim khairan la asma'ahum ntumba tu ki lame me angan jogo nye ne masiko famu tiana makanga nyini ganike eske herebe ela ala ka akile nyumanda
karamɔgɔ ala k'an ɲɛmɛ a la ala k'an da wasa silamɛya ale y'a bila yɔrɔ min na diɲɛ wuli b'a sɔrɔ yen n'i bɛ kisi fɛ o minɛ n'i bolo fila ye olu b'ale don dɛ parce que n'ale tun tɛ bi mɔgɔw tun bɛ ɲini ka ɲugu silamɛya la n'ale tun tɛ bi mɔgɔ caman tun na bɔ silamɛya la surtout an ka bi tile in na ɲɛda min yira la silamɛya la ka silamɛ kɛ mɔgɔ jugu ye i ni mɔgɔ si tɛ bɛn ka bɛɛ kɛlɛ i selila ɲɔgɔnw i ni minnu tɛ diinɛ na bɛɛ ni min m'a k'e ta si ye o tɛ silamɛ ye an b'o wagati de la bi mɛ k'a sɔrɔ o tɛ silamɛya ka ɲini fɛn ye mɔgɔ ma mɔgɔ dan o ala de y'an bɛɛ dan ni ala t'an fɛ a b'an dan wa ala ma karaba an danni na koyi a b'an fɛ de a y'an dan min sɔnna ala la o min banna ala la o ala b'an bɛɛ fɛ ala b'an bɛɛ fɛ o de la ala ye an bɛɛ dan o tumana na anw minnu kɛra ala ka mɔgɔw ye o tumana ni ala y'i bɛɛ to yen an yɛrɛ ka ɲi ka bɛɛ to yen ka bɛɛ gasi sigi mɛ an b'an ta lase ni kodɔn ye ani faamu ye i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na a lajɛ kɛ nabila ibrahima alayhi salam ko don dɔ la komi ale tun ye mɔgɔ ye dunan bisimila ka d'a ye kosɛbɛ ale tun bɛ dunan bisimila kɛ a bɛ baganw faga dunanw ye a bɛ dumuni labɛn dunanw ye ko don dɔ majusa tasuma batula dɔ de nana fɛ ibrahima a yanno aw ka dumuni daminɛ a y'a ɲininka k'a bɛ diinɛ jumɛn na o k'ale ka tasuma batula de ye a y'a essayer k'a waju pour que a ka don o ma sɔn a ibrahima fana ko n'i ti sɔn ne tɛna i bisimila dɛ i tɛna ne ka dumuni kɛ ko majusakɛ wulila a bɛ taara a sabu a k'a ti don o tumana ko ala ye ibrahima jalaki nin na k'a fɔ nin ye tasuma batula de ye ale ala de y'a dan a bɛ san 60 ɲɔgɔnna na bi a bɛ ala ka dugukolo kan a bɛ ala ka fiɲɛ sama a bɛ ka balo ala ka hɛrɛ la ala ma foyi k'a la mɛ e bana k'i ka to d'a ma ko f'a ka tuuri ibrahima wulila ka boli de ka yɔrɔ ɲini ka taa deli min tɛmɛna n'a ka ala cɛ k'o fɔ a ye mɛ a kɛra sababu ye ka majusakɛ kanda a ko kabako don dɛ ala min bɛ sɔn ka a ɲin jalaki ka d'a jugu ma a ko majusakɛ ale ko ale ala jugu ye ale ye tasuma batola ye mɛ e ibrahima ye ala teri ye ala ka sɔn k'a teri jalaki a ɲin kama a jugu kama o de ye diinɛ ye mɛ n'i ko nin ye kisa ye an bɛna kuranɛ kɔnɔ i bɛ suratu ibrahima lajɛ suratu bakara ibrahima ni ala ka kuma dɔ bi yen fana n'i ye suratu bakara lajɛ ala bi ka ibrahima ka dugawu baro dɔ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ala ko wa iz qala ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ash-shamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir ala ko ibrahim muhammadu mbi hakili jigi ibrahima na kuma min na a ko n tigi ala n b'i deli i ka nin dugu in kɛ baladan aminan dugu barikalen ye dugu danayalen ye dugu hakili sigilen ye warzuq ahlahu i ka nin dugu mɔgɔw gɛrɛsigɛ mina samarati yiridenw caman na dun ka fa nɔgɔya u ye balo nɔgɔya u ye i ka hakili sigi d'u ma mɛ ibrahima y'a fara kan ko man amana minhum ko nka min mana limaniya u cɛ la n kan b'o de ma billahi e ala la wal yawmil akhir ani min mana da lahara la ala n kan b'o de ma olu hakili sigi i ka dun ka fa d'u ma mɛ o yɔrɔ bɛɛ ko ala ye ibrahima jaabi k'ala wa man kafara fa umati'uhu ala ko ibrahima ma o yɔrɔ bɛɛ ko wa man kafara hali ni maa min kafiriyara fa umati'uhu n b'a damu qalilan diɲɛna yan dɔɔni o kɔrɔ e ko n ka hɛrɛ kɛ limaniyajɔnw ye ko ala ko hali kafiri n b'a damu yan ni ala n'a ka a terikɛ ka baro de a ka kuma de ye ibrahimul khalil ibrahima ko ala hɛrɛ kɛ muminunw de ye i k'u sɔn i ka hakili sigi d'u ma k'ala ko ala ko wa man kafara ko ani mɔgɔ min mana kafiriya kɔrɔ n bɛ hɛrɛ kɛ kafiri fana ye
fa umati uho mi kafiri damu mba asawo dama ya hali ni kafiri ka damu i kalila doni de do sabu diɲɛ yɛrɛ kuntala manja mais yankoni ala ko mbi here kai mais ala yi Ibrahima yo o b'a ŋa kuranɛ na o mais ni e ko kafiri k'i ti fɛ k'o ye bilen e y'a dɔn a kɛra baara ye o tuma na an b'a fɔ an karamɔgɔ ma k'a ni ci a ye diinɛ lase cogo ɲuman min kɛ wallahi hakiliman bɛɛ y'a faamu kodɔnna bɛɛ y'a faamu nin de ye ala ta ye silamɛya min hinɛ t'a la silamɛya min makari t'a la silamɛya min yafa t'a la maa ka kan ka don o la mais ka sɔrɔ a dun b'anw ka sɛbɛnfɛn jɛlenw na k'a fɔ ko a tɔgɔ ye di mɔgɔ dɔ ye alijinɛ sɔrɔ ka ala ka yafa sɔrɔ ka sabu kɛ ji dili ye wulu ma a ye wulu de lahinɛ wulu minɔgɔtɔ a ye ji di o de ma ala ye yafara ma o kama o kɛra ka kunandiya sababu ye a n'a ka alijinɛ sɔrɔ sababu o hadisa jɛlenw na tuguni muso dɔ fana donna jahanɛmɛ na jakumamuso kama ko jakumamuso tɔɔrɔla bolo jakumamuso lajabara bolo fo ka taa jakumamuso faga o kɛra ale ka kunangoya sababu ye o kɛra ale ka jahanɛmɛ o tuma na n'i y'o lajɛ e yɛrɛ kan ka i hakili kan ka don yɔrɔ sɔrɔ jaa silamɛya ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na de ye an ka makari ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn jigi tugu wa an k'an janto ɲɔgɔn hakɛ la silamɛya bɛ bɛn o de ma wa an karamɔgɔ y'o de lase ala ka o minɛni nɔgɔya an ye yarabi an ka layidu ala k'a dafa an bolo an karamɔgɔ ala k'a ɲɛmɛ a la n'a ka denbaya an y'u kalifa ala ma ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga ala k'o k'a ka alaya kosɔn ala kɛra bonya kama salli ala rasul a bɛ yafa an ma an b'a sonsori yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.